Fuli ani tando ni watina ambi ake kanyashi tire horonya jabrani swanti bache musu dimse ani mabakorobe ma malikono malikoka bilibile sidna shokmar sedu kulibali faruku ayatullahi fi dini alaka pamru fushile ofre kankelim fana biddi anaka dima brajile ma ni sangaina ka ubrajile kunyumandong kubeka u bismillah hanga bi jumadu bomanaga kuna fune keneka anglina la siri folo ni u islamia kaluna ni nay o klimgwa ani wuluflala bi bakalinsa kamena ni binani sabakira ka hijra sanjache ula uklim fana bena Decembre kalukle sabama sambafla ani samgani kele bi kuna funu bina kuma ikmad islamia kuna funu ka hadase jamana kuna funu hagaja jamana ko kuna funu fana bi yano ula au beka au bismillah sone amna kuna funu fese au ye kelingile kabe shura ala musama silamaya kalunani na kile muga ani woro bakilensa kamena ni binani sabakira ka hijra sanja chela Decembre kalu kile fla samba fla ni samgani kile wajulu kene belebele sigila kana jigila ko feno mini abaro latemena bunya ani karama kono o ngaka keni darlaw yesa kirawni nabi mo jenta ba sidna shokmar sidu kulubali faruku bilbile minni ayaka nyama ya berajile di mamudu dine ale korotale kama wajulu kayroti jaya faruku minka tagalima wajulu kayro yarati surunya bilbile minka talima bilbile minni aba sinbo akono koro kata Allah subhanahu wa ta'ala nyeda damade kama wajulu kene beka ale yere masi akene lasoro usaz muktar berte ale kon ye kene nyona maya habunya atemena bunyani karama kono kana jigla chen muso dimse ani mabakoro majama tume kene ka kasiga na wajulu kene bilibili o sheria o jumasna yugani fuseni keta fana tume o kene kanana tv horaya tokola uni jamunu nana kabo kana jigla ko feno awni ne brajile nka jeka anyamada odofe ala musa Decembre kalo kile fla samba fla ani mugwa ani kile wajulu kene bilibili nyene mayara faruku ka kalande juli usaz moktar bersi fe kana jigila dugukolo sanfɛ wajulu kene mintu na bena kamarala ka duba ka fara revolution ikmaldini islamia jedunka monsieur Zumana Traoré na ka cɛbaw na ka musobaw ka sega ke hine nyini ani yafa nyini ka nyeshi an mɔmuso ni an bamuso ba ɲagalen keita ale min fatura ni ye akile 40 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye maaw kɔni bɔra kana wele jaabi hali n'a y'a sɔrɔ farukuma kɛnɛ sɔrɔ wajulu kɛra wajulu wasalen ka sabu kɛ bamanankan ko ten ko ŋanatigiya o ka fisa ni ŋanaya kɔni ye nɛgɛ kaɲa 22 waati Usaz Moktar Berté donna kɛnɛ kɔnɔ ala bɛnne ni fini min ni faruku yɛrɛ jaw bi a kan n'a ka délégation bisimilalen kɔfɛ waati min na kɔrɔfɔw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o yɔrɔ fana ka di Usaz Moktar Berté ma Berté kɛlen ka foli kɛ ka ɲɛsi bɛɛ lajɛlen ma minnu ni u bɛɛ nakun ye kelen ye a ye maaw wele hali bi ka na diinɛ baara ma a ye maaw wele an ka siran saya ɲɛ saya min ni a na a tɛgɛ da an bɛɛ lajɛlen kan don dɔ n'a jɛra ala ye garibuw kɔni ye seku kɔn sigi ɲinina belebele min kama ka fɔ ale de kana sigi ya su in na ka dakuru ɲɛ fila fɔ an badenw ye ka hinɛ ɲini kɛ an baden ninnu ka taabaw ye ani taaba kelen-kelen bɛɛ lajɛlen wele bilala ale belebele min ma a ka garibuw y'a kun kɛnɛ kɔnɔ terima fa bada o y'a ka layidu ye wajulu kɛnɛ bɛ sigi yɔrɔ o yɔrɔ Shekmar Seydou Kulibali tɔgɔ la a ma kanu ɲɔgɔn ka mɛn k'ale makɔnɔ ni kɛnɛ kɔni bɛ yen k'a bɛ wajulu de tɔgɔ la sanga bɛ yen n'o sera ale ye kɛnɛ sɔrɔ o a ma kɛnɛ sɔrɔ o garibuw bɛ baara daminɛ o de ye anw don nin kɛnɛ in kɔnɔ Faruku ɲɛ ɲɔni hali ni y'anw ye nin kɛnɛ kɔnɔ i b'a dɔn nin ma sigi anw kama bilahi kuma dɔnnaw b'o f'u ka kuma kɔnɔ ko n'i ye tura falen denmisɛnnin dunan ye
o kɛra maakɔrɔ ɲuman dɔ de sababu billahi anw ka dɔnni tɛ an ka faamu tɛ an ka kalan tɛ foyi tɛ nin ɲɛnɛ in sigili wajulu daga anw ye fo dɔrɔn Sheikh Umar Seydou Kulibali ka garibu billahi ɲɔnɛ dɔnni tɛ ɲɔnɛ cɛw bi kɛnɛ kan yan olu na Faruku ka garibu kɛ in gala a si bɛɛ kɔnɔ billahi a tɛ darisu minɛ maa wɛrɛ fɛ n'olu tɛ terima fɔ mais n'i y'olu sigilen k'a lamɛn o ye Sheikh Umar Seydou Kulibali sababu de terima fɔ o la n'a jara Ala ye an kɔni y'a kɔ an b'a dɔn sɔɔni dama don nin ŋɛnɛ ninnu a foyi tɛ don Faruku n'a cɛ billahi a bɛ darula min na waatini dama don n'a tilala an n'a yengele an ka yan i b'a fɔ tile bilalen ye sanga terima fɔ wajulu kɛnɛ Mohamed o tɛ Faruku ni cɛ fila jɛ billahi a y'o bɛɛ yɛrɛ ma ngo wajulu kɛnɛ kɔni bi ɲɛnamaya in kɔnɔ akiru zamani in na waati laban in na wajulu kɛnɛ tɛ Faruku ni cɛ fila jɛ ye billahi bonya ka dɔn wajulu kɛnɛ na valeur ka dɔn wajulu kɛnɛ na fo bi a bɛ taa se an ka hɛrɛw bɛ kɛ ni wajulu ye tɔɔrɔkow bɛ kɛ n'a ye fɔcogoya kama bi o sabatira tile min na o kɛra Sheikh Umar Seydou Kulibali ka waati de ka kɔn ale ɲɛ wajulu kɛnɛ kun ka ye k'a sigilen don Mohamed o kun ye misikinɛ kɛnɛ da ye billahi wajulukɛlaw ye Faruku kɔ kuma laɲini ka faamu garibu ka kuma na cɛw y'a kɔn wajulu la a tiɲɛtigi belebelew a caman ba wa Ala sɔnna a ye cɛ dɔw yuru sɔrɔ a la a tiɲɛtigi belebelew a balolenw minnu ye tiɲɛ wulibali fɔ ka kɔn Sheikh Umar Seydou Kulibali ɲɛ wa seginna ka n'u sɔrɔ tiɲɛ fɔ la olu belebelew balolen don hali sini jamana in kɔnɔ yan terima fɔ mais n balakɛ su in na e ni ne filɛ kɛnɛ min kan a yelen a ka kɛ kanuminɛ fɛn ye silamɛya la kɛrɛnkɛrɛnla silamɛdenw fɛ hali n'i tɛ silamɛ ye i bɛ nɛgɛminɛ kɛ n'a kɛnɛ yelen ko nin ye silamɛya ka kɛnɛ dɔ de ye kɛrɛnkɛrɛnla ko wajulu kɛnɛ bi a kɛra nɛgɛminɛ fɛn kɔni ye Sheikh Umar Seydou Kulibali ka waati de la billahi tiɲɛ wulibaliw kun bɛ fɔ Ala ta 12 kun bɛ fɔ Ala ka jɔnw ye terima fɔ mais bi ka wajulu kɛnɛ kɛ nɛgɛminɛ fɛn ye i yɛrɛ kɔntannen don a kɔnɔ i kuma sumilen tɛ n'a ye Ala y'o bonya in fɛnɛ bɛɛ Faruku de ma terima fɔ su in na an sigilen an ka duba in da la yan hali maa min tɛ silamɛya fɛ i bɛ silamɛya ka bonya ye billahi ko nin ye karamɔgɔ dɔ de ye min ye valeur di wajulu kɛnɛ ma nin cogo la fɔlɔ anw bɛ bin ka wajulu kɛnɛ masirilen ye c'est à dire kɛnɛw masirilen kɛnɛ wɛrɛw minnu tɛ wajulu kɛnɛw olu de tun bɛ bin ka masiri wa hali Ala ko kɛnɛw tɛ ni kun ye kɛnɛ o kɛnɛ masirilen ko nin ye kɛnɛ valeur ma ye a bɛ maa ɲɛ ɲaga ka kɛ fɛnba ye i b'a sɔrɔ o ye diɲɛdenya kɛnɛ dɔ de ye o de bɛ masiri ka labɛn karamɔgɔw ko kuma da de Ala ko ma se labɛnba la wajulu kɛnɛ ma se pariliba la mais bi Ala kɔni sɔnna ni Sheikh Umar Seydou Kulibali minnu ko a ma s'a la a bɛɛ donna a la nɛgɛ kaɲa 23 sanga 40 ni wajulu kɛnɛ sɔrɔla ka kuncɛ ni duwawu kolo gɛlɛnw kɛli ye ani maa caman ye layidu ta ka fara Ikmaldin Islamiya jɛdenw kan an bɛ duwawu de kɛ ba ɲagalen Keita ka fara silamɛ fure bɛɛ kan Ala ka saya kɛ u ma lafiya ye Mande maraha kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnyala ka sibi kɔw fɛ nɔ fɛn min ye an ka kalanso dɔ fana jɔla yen nɔ Mali ni Alimɛyi jamana ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na min ni a dabɔ kun ye musolakaw denmisɛnw na munna ka se ka kalan kanguruyalen kɛ u kun yiridenw olu bamayɛlɛmali wali kelen an ka sɛnɛfɛnw bamayɛlɛmali cogo la cogoya min na
ni yoroba in a kolobo karili kɛla an ka faranjɛla fanga minisiri ɲɛma Dr Shogel Kokala Mayiga yɛrɛ fɛ ka fara Mande ale yɛrɛmara kafo maa caman fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan. Jamunu sɔrɔla ka bɔ yen nɔ aw ni ne bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka an ɲɛmada o dɔw fɛ. Ni yɔrɔ kura min kolobo karilen filɛ nin ye minisiri ɲɛma Dr Shogel Kokala Mayiga fɛ a jɔla Alimaɲi jamana fɛ u ni Mali ka baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na sibikaw fɛ yen nɔ. A dabɔ kun ye mun na hali sisan ka se ka kalan kankuruyali kɛ an ka denmisɛnw kunna an ka sɛnɛfɛnw bamayɛlɛmali ko la wa mun na hali sisan ka se ka kɛ sababu ye ka baara gɛlɛyaw nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na. Dietrich Paul ale min ye Alimaɲi lasigiden an ka jamana kɔnɔna na a ko ale bi Mali faranjɛla fanga latɛmɛbaw fo k'u waleɲuman dɔn u ka wulikajɔ ani u ka cɛsiri la u bɛka ka baaraba minnu kɛ sisan munna ka se ka faso bɔ dingɛ kɔnɔna na dingɛ min ni faso b'a kɔnɔ a bɛ taa san 10 ɲɔgɔnna bɔ ɲɔgɔn la ko an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan fasodenw olu mago bɛ jigida yɔrɔw la sabu u sɛgɛnna gɛlɛyaw la wa nin yɔrɔ kura min jɔlen filɛ nin ye ko siga foyi ti a la a bɛ jigida yɔrɔ bɔ denmisɛnw bolo nin kɛnɛ in kan fɛn min ye dɛmɛbaa jɛkulu caman olu fana ye kuma ta a dɔ ye Faransi cakɛda min ni o fana ka baaraw ɲɛsinnen don yiriwaliw ma u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen ni o ye François Tiro ye o fana ye kɔrɔfɔw ta a ko olu fana ka cakɛda fɛn min ye sefa wari miliyari 30 ani kɔ ye olu fana bɛna na o don Mali ka yiriwa dafɛ ani olu bɛna na to sanga ani waati Mali kɛrɛfɛla la ko u jugɔrɔma don yiriwali ani mara cɛbɔli ko bɛ se ka sabati cogo min na. Bakari Dumiya ale min ye baara ni baaradege minisiri ye ale fana y'a ka nisɔndiyaba dira nin kɛnɛ kan sabu ko nin yɔrɔ kura min n'a jɔlen filɛ nin ye ka di faso Maliba ma a bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba ta ka bɔ an ka denmisɛnw kan u ka baaradege ko la. Nin kɛnɛ in kan minisiri ɲɛma Dr Shogel Kokala Mayiga ale yɛrɛ ye tasi bila foli kɛ ka ɲɛsin Mali teri jamana bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnyala Alimaɲi jamana ni baaraba in sababu bɔra olu minnu na. Minisiri ɲɛma Dr Shogel Kokala Mayiga ka fɔ la a ko Mali teri jamanaw bɛ ka baarabaw sigi sen kan minnu ni o bɛ kɛ sababu ye ka ko nɔgɔya malidenw yɛrɛ ma wa ko ale bɛ wele da kan min kɛ ka ɲɛsin Mande ni a lamunu bɛɛ lajɛlen ma ka satan gouvernement cakɛla minnu bɛ nin marabolo kofɔlen kɔnɔna na ko nin yɔrɔ kura min jɔlen filɛ nin ye ni olu gɛrɛsɛgɛ dɔ la u la u ka yɛrɛmara kafo kɔnɔ k'u k'a minɛ ka ɲɛ k'aw hakilila jigin nin yɔrɔba min ni a jɔlen filɛ nin ye a bɛna kalan kankuruyalen kɛ kosɛbɛ musolakaw de kunna ka caya nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen fana bɛ bila hukumu min kɔnɔ na o ye an ka faranjɛla fanga ɲɛmaw ka ŋaniyaba dɔ ye ni o ye ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka Mali kura jɔ yiriwa kuntagalajan hukumu kɔnɔna na. Faranjɛla fanga jamana ɲɛma Colonel Assimi Goïta a sigi du fanga na a ye layidu min ta k'a fɔ fɛn min ye a ka sara ye a tilayɔrɔ sabanan a na o bɛɛ lajɛlen don fɛn min ye faso ale yiriwali senfɛ jiko ani baloko nasira fɛ ala sɔnna buguninkaw fana ka olu gɛrɛsɛgɛ don o baara ninnu dɔ la ni o ye ka jibondo di u ma ani ka tila ka balo caman tila u ni ɲɔgɔn cɛ min ni a kɛra nisɔndiyakoba ye Buguni yɛrɛ marabolo ɲɛmaw bolo u ye bonyamasegin foli ani wariɲuman dɔ foli kɛ ka ɲɛsin Colonel Assimi Goïta mo a ka nin baaraba in na ka aw hakilila jigin k'a fɔ jibondo min ni o selen filɛ nin ye buguninkaw fɛ yen nɔ o bɛna na bɛn jibondo 70 ani 3 ma kabini layidu in tala jamana ɲɛmaa fɛ fo ka na se bi ma minnu ni olu sina ka ban an ka jɛ ka an ɲɛmada o jatɔw fana fɛ. Faranjɛla fanga jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta ye layidu min ta kabini a sigidon fanga kunna k'a fɔ a ka sara tilayɔrɔ sabanan a na o don jiko sabatili ni baloko sabatili fɛ malidenw ye minnu ni olu bi gɛlɛyaw kɔnɔ nin ye o layidu dɔ dafatɔ ye buguninkaw fana ye kabini a baaraw nun donna a jibondo 70 ani 3 de selen filɛ nin ye ani ka nin balo ninnu fana di u ma sabu an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan baloko gɛlɛya o bi maaw la ka satani jateminɛw y'a jira k'a fɔ Buguni marabolo kɔnɔna ɲinɛ sɛnɛfɛnw ma kɛ u cogo la Général de brigade Keba Sangare ale min ye Buguni marabolo ɲɛmaa ye ni o ye a gouverneur ye a ko ale bi folikan kɛ ka ɲɛsin faranjɛla fanga jamana ɲɛmaaba Colonel Assimi Goïta ma a ka nin baaraba in na ka ɲɛsin ale ka marabolo ma wa ko nin baaraba ninnu bi kɛ sababu ye ka fasodenw dɛmɛ jiko gɛlɛya ani baloko gɛlɛya la kosɛbɛ ko an bɛ yɔrɔ min i n'a fɔ sisan ale yɛrɛ nisɔndiyalen don kosɛbɛ bawo ale ka marabolo ye jibondo 5 sɔrɔ ka ban nin baara in senfɛ kelen senna Welesebugu ka kelen se Buguni ka kelen se Kumantu ka 2 se Kɔlɔnjɛbakaw fɛ nin kɛnɛ kan fɛn min ye maa minnu gɛrɛsɛgɛ dora nin baaraba ninnu na olu fana ye jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta fo a ka miirina ɲumanw na k'u ka nisɔndiya yira ani ka nin kɛnɛba in sɔrɔla ka kunjɛ ni duwawu don ye hali sisan faso Maliba ye nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ Mali kɔ kan kunnafoniyaw lasɔrɔ o jumasina ye ja minnu sɔrɔ ka bɛn ni bi olu de filɛ nin ye
Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye taama minɛ ta ka kunda golfu jamana dɔw kan. O taama nunu okumu kɔnɔna la sa ka bɛn juma Decembre kalo tile 3 ma san 2021 a cunna Emirat Arabe Uni ale dugukolo o kɔni sanfɛ. Ni a bɔra yen a bi a kunda Qatar kan ani Arabi Saoudite jamana ka kɛɲɛ kɛ ni a ka Emirat Arabe Uni taama ye sa. U ye bɛnkan baara dɔw kɔni bolonɔbila u ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ tali kɛ sanfɛ kɛlɛkɛminɛ dɔw kɔni na ni o ye pankuru rafali ye. Ni pankuru kofɔlen minnu kɔni filɛ nin ye ni u bi sanfɛ u bɛ susulu kɛ cogo min u bɛ susulu kɔni kɛ o cogoya kelen fana kɔni na ka maaw hakili lajigi. Ni pankuru kofɔlen minnu kɔni filɛ nin ye Faransi markiw kɔni do. Marki min n'an ko ma ko Dassault aviation maaw olu ka dilannen kɔni do. Ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Dassault ɲɛmaayaso yɛrɛ olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ ni nin baara in ye k'a sabu kɛ u y'a yira nin fana na don tarikuw la k'a sabu kɔni kɛ nin pankuru kofɔlen ninnu yɛrɛ ye baara daminɛ san 2004 waatiw la. Nin sanfɛ kɛlɛkɛcɛ Rafale 80 ninnu sannen kɔfɛ hélicoptère 12 Karakali marki la o fana kɔni bina san Emirat Arabe Uni jamana fɛ. Emirat Arabe Uni yɛrɛ masakɛ tiɲɛtababa ni o ye Abu Dhabi Mohamed Ben Zayed Al Nahyan ye. Ni bɛɛ lajɛlen bi a dɔ MBZ la a kɔni ye Emmanuel Macron bisimila u ka seko dɔnko so belebele dɔ kɔni kɔnɔna la sani nin baara ninnu bolonɔbilali waatiw olu kɔni cɛ ka maaw hakili lajigi. Ni pankuru kofɔlen minnu kɔni filɛ nin ye sani san 2027 cɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni bina di Emirat Arabe Uni jamana fana kɔni ma wa kuma caman o kɔni bɛ a kow kunkɔrɔ fana. San kelen ani dɔɔni sisan Ethiopie jamana ni u n'u ka marabolo rebelle dɔw kɔni bɛ ɲɔgɔn na ni o ye TPLF maaw kɔni ye ka kɛɲɛ kɛnɛ nin ko in kɔni ye sa. Chinois jamana ni farafinw ka lajɛrɛba min kɛra araba tɛmɛnen Chine minisiri min ɲɛsin bɛ Chinois jamana ani jamana gɛrɛw cɛ taama ma ale y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka cun Addis Abeba dugukolo sanfɛ. Ethiopie faaba o kɔni ko don a ye barodalasigi dɔ kɔni kɛ min ni a jɛɲɔgɔnkɛ Ethiopien ye dɛ Yang Yi a ye maaw hakili lajigi k'a fɔ baara ɲɔgɔnya ɲuman o kɔni bɛ Ethiopie ani Chinois jamana o kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. A y'a yira tarikuw kɔni na Ethiopie jamana kɔni bi se ka nin kɛlɛ in kɔni jɔsi ka bɔ yen pewu k'a sɔrɔ hali gɛlɛya foyi kɔni ma kɛ a la. Wa nin waati kofɔlen kɔni na i b'a ye k'a fɔ depuis minisiri ɲɛmaa taara terrain sanfɛ ka taa kɛlɛkɛfini don siga foyi kɔni tɛ min na dɛ. Wulikajɔ baw olu kɔni bala ka sabati marabolo caman olu kɔni minɛlen don nin waati in na wa hali yɔrɔ minnu bɛ yen ni dɛmɛ kun tɛla ka se o ma kofɔlen ninnu ma an ko aide humanitaire Mekele marabolo nin waati in na diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies ma ɲɛma Antonio Guterres ye lase kɛ k'a fɔ camion 157 olu kɔni donna Mekele wa dɔw fana bɛ sira la hali bi kana nin waati in kɔni na dɛ. Addis Abeba a bala k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ni Abiy Ahmed ka cɛya ani Abiy Ahmed ka fɛlɛ ani Abiy Ahmed ka jamana kanu kɛwalew olu kɔni ye. Sabu Abiy Ahmed ale sababuyala bi marabolo caman bɛ minnu minɛra Tigre kɛlɛkɛcɛw la ka di Ethiopie yɛrɛ ma. Faransi marabolo dɔw bɛ yen an ko ni marabolo kofɔlen ninnu kɔni ma ko antiyu ni marabolo minnu kɔni filɛ nin ye juru kun samalen don a yɔrɔ kofɔlenw kɔni na waati min na finitigiw kɔni bala ka baraji dɔ kɔni makɔrɔbɔ. I b'a ye k'a fɔ dugu la dugu min n'an ko ma ko Saint Martin i b'a ye k'a fɔ gendarme maa kelen o kɔni banara kosɛbɛ k'a sabu kɛ kisɛ kɔni ye. Wa an bi waati min na i ko bi gɛlɛyaba o kɔni bɛ Faransi marabolo kofɔlen ninnu kɔni ni finitigiw olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. O cogo kelen fana kɔni don Guadeloupukaw fana kɔni fɛ finitigiw ni waati in na olu fana kɔni bala ka hali sisan ka maaw kɔni jɛnsɛn ni gaz lacrymogène olu fana kɔni ye. Maa caman bɛ nin waati in na olu welela bɔgɔ jeni o kɔni sanfɛ ka kɛɲɛ kɛ ni préfet ka kɔrɔfɔw kɔni ye. Hali bi i b'a ye k'a fɔ couvre-feu dɔ bɛna fara o kundamala kɔni kan fo Decembre kalo tile 7
nata waatiw kɔni na o cogo kelen fana don n'an bɔra Guadeloupe Pointe à Pitre i b'a ye k'a fɔ fana nin ko kelen fana ɲɔɲɛlen do ye Martiniquekaw fana kɔni fɛ couvre-feu bɛ to sen na fo décembre kalo tile 4 waatiw kɔni na nin ko ninnu yɛrɛ bɛɛ kɔni daminɛra Faransi marabolo anti ninnu kɔnɔna la kabini novembre kalo camancɛla fanw kɔni na a sabu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla jagoya boloci min ni o bolo dara kɛnɛya tigilamaw de ye u ban ko olu bolo jagoya tɛ ci nin fɛnɛ nara ni mankan de ye an bi waati min na i ko bi. Nin kɔni ye cɛkɔrɔba ye politiki ko bina kun kan Gambi jamana kɔnɔna la a si bɛ san 70 ani san 3 la Ousseynou Darboui ni cɛba min filɛ fanga senamatɔn ma do Gambi ale jamana kɔni kɔnɔna la cɛbɔ 6 minnu kɛn bɛ k'u kuwada ɲan na ale ye o cɛbɔ dɔ ye jamana ɲɛma kalafili baara min kan ka sigi sen kan nin décembre kalo tile 4 kɔni na ka maaw hakili lajigin cɛba 6 ninnu na maaw ɲɛ bɛ maa minnu na kosɛbɛ Adama Baro ani Ousseynou Darboui olu fila kɔni do lafasaba kɔni ye nin cɛ kofɔlen ye jamana ɲɛma dangankɔrɔ fana kɔni do Adama Baro ka baara kelen a ye o sɛbɛkɔrɔ laburuja kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ne sira fɛn o fɛn ta k'a lajɛ Adama Baro kɔni kɛɲɛra ka jamanadenw dusu suma a sira kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan wa Gambi dɛmɛɲɔgɔn a n'a baara kɛ ɲɔgɔn Gambi jamana kɔni kun shulula olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye k'a sabu kɛ jamana ɲɛma ka mara yɛrɛ kɛ ko juguyaw olu kɔni ye wa a y'a yira k'a fɔ commission minnu nara gafe dɔ di Adama Baro ma ni olu sigira Yaya Jammeh ka ko kunkun n'a ɲɛɲɛ u n'a baaraw bɛɛ lajɛlen fana kɔni sigi sen kan wa u ka baara dɔ bina ɲɛsin dungu juguya kɛlɛli ma jamana kɔnɔna la a ko o de kama dɛ i b'a ye maa minnu bɛ olu fɛ olu caman minɛlen do ka don kaso la wa olu nɔfɛ maa caman fagara o ko ninnu bɛɛ senfɛ wa an bɛ waati min na i ko bi dɛ ko siga kɔni tɛ min na u bɛna u jɔ u sen kan pour ka se ka jamanadenw sago kɛ décembre kalo tile 4 maa 1,000,000 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko Gambi jamanadenw na olu de welelen do u ka taa kala ta k'u ka jamana ɲɛma sugandi u yɛrɛ dalen do a la k'a fɔ jamana ɲɛma min bɛna yɛlɛmaba do u ka buna adamadenya taabolow la. Mohamed Kadhafi denkɛ Saif el-Islam ale min tun tɔgɔ bɔra jamana ɲɛmaaya ɲini cɛbaw fɛ a tɔgɔ tilara ka don a la tuguni dɛ a bɛ tali kɛ Libi jamana ɲɛma kalafili la décembre kalo tile 24 nata Libi dugukolo sanfɛ alamusa décembre kalo tile 2 san 2021 Sheba ale min bɛ Libi worodugu yanfan fɛ olu ka kiirisoba maaw kɔni ye yamaruya di k'a fɔ Kadhafi denkɛ Saif el-Islam a tɔgɔ ka to jamana ɲinina cɛbɔw olu kɔni fɛ an bi waati min na i ko bi wa u ye dalilu ani walawalaliw caman kɔni di fɛn min ye Saif el-Islam Kadhafi ale yɛrɛ ka lafasaba ni o ye Khalid al-Zaidi ye ale kɔni y'a ka nisɔndiya yira wa a y'a yira k'a fɔ kiiritigɛlamaw ye baara kɛ baara min ni a baara kɔni kɛcogo kɔni ɲara kalafili ko ɲɛnɛbɔbaw Libi jamana kɔnɔna la olu kɔni tun ye u dalaminɛkala kɛ k'a fɔ diɲɛ seleke 4 kiiriso ba bɛ ka nin cɛba in ɲini o de kama a ti se kɛ cɛbɔ ye jateminɛ ni kow bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen kɔfɛ sa a kɛra ye dɛ Khalifa Haftar ale fana kɔni tun mabɔra nka nin waati in fana la a ka baaraw bi senna hali n'a y'a sɔrɔ jaabi jɔnjɔn man di k'a fɔ n'a sɔrɔ a bi se kɛ cɛbɔ ye walima n'a sɔrɔ nin ye a tɔgɔ jɔsilen ka bɔ gafe la pewu Saif el-Islam Kadhafi a si bɛ san 40 ani san 9 bi wa a nɔfɛmaw kɔni y'a yira k'a fɔ u jigi dalen do nin cɛba in kan k'a fɔ a bina Kadhafi ɲɛnɛfin bɔ Libi jamanadenw kɔni na Libi jamana ɲɛma kalafili min kɔni filɛ nin ye jateminɛw do ani hali bi sɛgɛsɛgɛliw do ani ɲininiw min ni bɛɛ lajɛlen jigi b'a kan k'a fɔ a bina basigi do Libi jamana kɔni kɔnɔna la ka maaw hakili lajigi maa 2,000,000 ngɔri 4 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko olu bɛɛ lajɛlen ye u ka carte d'électeurs kɔni sɔrɔ ka ban jamanaden maa 7,000,000 o kɔni na wa kalafili ko ɲɛnɛbɔbaw y'a yira k'a fɔ
fɛn ye carte d'électeur 2,700 ko o kɔni suyɛna dɛ wotigɛ biro 5 ta don fɛn ye jamana ale tile biyan fan fɛ a ka bɛ araba Decembre kalo tile gale ma. Hɔrɔnya jabarani suwantiba cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kunnafoniya minnu ni olu sɔrɔla ka bɛn bi juma ma ni de bɛ dansigi kɛ olu la. Kibaru minnu bɛ an na olu da aw tulo kan su in na wajulu kɛnɛ belebele labɛnw bɛ senna kurale kɔfɛ nɔ su ni sibiri an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Lafiyabugu Kalisiyo train sanfɛ tɛnɛsu kalan kɛnɛ o bɛ sigi Bakɔ Jikɔrɔni ale Ndolanci kɛnɛba o sanfɛ kari don tɛnɛ don kalan baaraw bɛ latɛmɛ silamɛya duba kɔnɔ inshallah taala tɛnɛ fitiri seli ani safo seli waatiw la baw kɔnɛ hɛrɛw ba Umul Kayiri ale ka ziyara inshallah taala hamga ka tendurma ka do a waati ba kɔnɔna na revolution ekumadin islamiya ɲɛmaya so bi labɛnw na donna nataw la bamu kɔnɛ ka ziyara bɛna kɛ don min yɛrɛ la a programme dafalen inshallah taala a bɛna a bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ a ka fiɲɛ sɔrɔ sira kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan o kɔfɛ Isra wal Miraji ni o ye kira ka sanayɛlɛ Rajaba kalo tile 27 su ni ekumadin islamiya ba a ɲɛnamaya ni wajulu kɛnɛ belebele sigili ka baaraw kuncɛ o don dugujɛ wulada ni do kalan kɛnɛ basigili ekumadin islamiya ɲɛmaya so a labɛnw fana daminɛna u fɛ ekumadin islamiya muso denmisɛnninw ni o ye jenifu ye sa olu fana ka biro sigili san yɛlɛma ni ala sɔnna a baaraw fana bɛ ka tenturuma ka gɛrɛ ɲinɛnda ni ala ma basi kɛ a bolo dalen don ka bɛn février kalo tile 12 ma san 2000 ani san 22 inshallah taala a baara ninnu fana bɛna na latɛmɛ o cogoya la an b'a deli ala fɛ ala ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka di an ma hali sisan ka aw bɛɛ lajɛlen kulo lasɔn ala sɔnna bi an tilenna fɛn min ye silamɛya kalo 4 na tile 27 la ni ala sɔnna sini sibiri o bɛ bɛn tile 28 ma karisa an bɛ don siga kɔnɔna na ni o ye tile 29 ye o b'a ɲini an kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ kari fitiri seli waatiw an bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka se ka kalo ɲini i n'a fɔ la Cheikh Marsedu Kulubali Faruku ale y'a ɲini kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na k'a fɔ ni kalo sara an bɛɛ lajɛlen kan jija a ɲininiw fɛ mun na an ka se ka silamɛya kalo jate bɔ fasan bolo kari olu de bɛ bɛn kalo tile 29 ma ni o ye siga ye o la ni ala y'a kɛ ni kalo yela karisa tɛnɛ o na kɛ silamɛya kalo 5na tile fɔlɔ ye ni a ma ye karisa tɛnɛ o bɛ bɛn tile 30 ma tarata o na kɛ silamɛya kalo 5na tile fɔlɔ ye inshallah taala ni ye jate ale sigi cogo ye ni kalo ɲini baaraw sigira sen kan maa min mana kalo ye sa nɛgɛjuru siraw i bɛ se ka kunnafoniyaw di minnu fɛ o dɔ ye tele hɔrɔnya yɛrɛ ale nɛgɛjuru sira ye 20 80 23 24 28 23 24 walikele i bɛ se ka arajo hɔrɔnya yɛrɛ nɛgɛjuru sira fana kɔnkɔ 20 72 11 61 22 12 61 walikele kiraw ni nabiɲumanw cɛn ta ba Seydina Cheikh Marsedu Kulubali Faruku i bɛ se ka ale yɛrɛ ka nɛgɛjuru sira ka o kɔnkɔ ni o ye 89 36 36 36 89 36 ka kuncɛ ni 36 ni maa min ye kalo ye i bɛ se ka kibaru lase nin bɛɛ lajɛlen fɛ a ma deli ala fɛ yarabi ala ka baaraba in fana ta fanga di a ma an bɛ kuntagala sira ka sini ni ala ma basi kɛ ni waati kelen na an bɛ kunnafoniya wɛrɛw ɲini ka di aw ma min ni nin si tɛ kelen ye an ka jamana ala ka kolosuma ka ɲɛma jɔ ka jamana in tiɲɛ sigi tiɲɛ kan a kɔnɔna ka bɔsi nkalon na Seydina Cheikh Marsedu Kulubali Faruku a n'a bɔnɔ yarabi ala ka an ɲɛmɛ o la su dɔ hɛrɛ bɛ arabolo ala ka di ne ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma kira bonya n'an karamɔgɔ Faruku n'a bɔnna sanuma barika kosɔn sɔli ala rasul